Waleti? Kadija. Ali kan wele? Me wele. Me wele iko fi bora. Wale nyakili de taraka. Aketo ko di dawli. Ni fale na ko ni abedo iketo ko la de. Ka fale to godi. Na for shute nen mam fara. De bossi sa to jala ne te bo akala. Kano fosa I waro yala manni. Ntanti ro na na bo exire la ntarafu. Sana ka siga kana fu nyi mo. Sasa itara kado bem ne kana toy. Ko ni nyebe na to la. Mata foi mino wala ko nga kado bi ko fe waro fe na no fe no di antu du ila sa. Wala ngodo Kadija. Wala ne re sigile mena yanno. Fo ko ni suno ko don ni ngulla sana de. Je ferai ta soirée, ne senge ne barudu. Qui c'est? Oui, je me n'ai ni c'est c'est ça. Avec des choses que vous voulez voir. Mais il fait une idée en donner ça. Tami, yante ka soya. Tout en banya. Kile kan fa sunu ko flen ni ko kiba ke mo ko rega so surtout eni check le flen la mai. Auto ça. Ça me lo ko vila. O ya kele la mai ele. Ai parce que chemana na mana ko ro ki ela ni nyana ke. Film Misonga ta yin fe. Re dusuga bunsa. Auto no sa nga baro ke ni segeni ndo hida ya no ihoto no. Ni kain ta yame. Ni la fera, ni wele. Okay, ni hoto to. Kame Problem foi tala. Kambe waleti. Kadi. Nera kuma fe ka kuma ni yo. Kadi. Vraiment je suis sincèrement désolé. Mbora ka mon kila njota la vraiment. Mani ni fe ga ya fama. Iwado ne doit fi ka desi. Kana to kwa I prempere I che kuna c'est pas bon. Ni tura ki prempere I che kuna iba e ka fo al na e den soro ateke bargandi. Ne be sira o yoro nyenye. O do kama ne fait lo ken manga fait mon ke quoi. Vraiment je suis désolé. Et puis moi je den ko yoro yi I ka tambe ta quoi. Na fe ka mena kuma ben fait, docteur ben fait. Donc abi fereke ko ina quoi ya famia kana joro dinko yoro la et puis e be ganya na feno ko iba e ka foko ala be muko la jarabiri ala ba ga jonuma be la jarabi quoi o jarabi inte dore abi do je dena abi do je bala ona nyu na chama quoi donc vraiment ibe ya fama njota la ere ya famia Kadi. Ibi ka temps bêta quoi. Nyala sona de ça va marcher. Ya famia. Kadi. Sache. O mara di tati na plever. E muso de yo sala na go wate di chela me. Sabalisa. Nte sabalisa. O ma ja la no ja Fifi. Ita to ndika fie no ma ja ba fele ga do sokole no fe. Ja na do ibito. E fait me fone mamun ke e. Il fa fa ma be ki wa. Il ko tere di ko de mama ta ma wa. Pourquoi? E ba voke so ka le mo. E ta bra di ma fo. Ne ba fo me kila ga de mo ko na fanga ko do ni fanga le ba so ko e gem plan. Fifi. Ko fa wa. Billahi ibito. Wallahi te do jabi. Jabi ne te ple ya jama wala ga jama nya jole an jabi te ple ga bibu. Jama. Be jama wala ga jama nya jole an. Allah. Kana da jama wala mo kule ki da fara. Fu de ni cheku. Fu de ni che. Fu sanani. Mi ga munye. Na kila gi na ga so ni dem zambe. Me ete hakki so. Sanga na wati. E bi ga du da tasmaka. Na ya do. Nte do jabi bi jasi ya le ko. Nte do. O ma ja nte do. Fifi. Tu ko appeli ala te fi sabali.
sabali. Ni ma dabla. Ni ko kila. Ala ba je ko. Ko kena. Ko mu fanga de ba so de. Ala ya fanga ntedo alshi ntedo. Oh ma fifi. Jabi ya la ka bi ntedo. No. Avant de se muso fu ka sunu ba kama. Let se ko ke. O yi se ko de. Billahi indo. Ntedo ma ja wa de ga do so jabi ntedo so no. Jabi ya gira to. Fifi mu me. Bon. Ne de kila da fifi na. Mo ne me no suno la. Aka na fu ke. Me fifi be to suno la ka ta nyeke ko trike ka mina fu du mo kulun kala ko ma gedal. Kam mo ka suno be de. Moi je dis pas ça. Ne te tiens ça. Fifi ne ga samali sa. Ni changu ku manda o dabla sa. Imo de ekari jabi ni ma. Imo na fuko fion fe abaki. Ni de beto nyebo o fe aka kanu inkali ko jugu. Samali sa. Na ko mi manda dura to nyina dusu ko bo. Ife ne sa. Noko, ati sigi data ka ba mo ko malaria. Ha? Ni to ko mkundo. Kala fiki bi dado ade. Ti ko daga nyinga ba nya fi ndi mu be ya ndi che. Ngan to Non, fais-moi gagner génétique là, on est musotoré comme ça et cache là. C'est toi, Fifi. C'est toi ma préférée. Mais c'est quoi au juste? Qu'est-ce qui te fait pleurer? Bon, il y a une chose, c'est pas sur Monsieur Djabi de nom. Monsieur, voilà. Mais c'est Monsieur Djabi. Monsieur Djabi t'as donc quoi? Il faut bien traiter une femme. Monsieur Djabi t'as donc qu'on ne maltraite pas une femme. Monsieur Djabi t'as donc comme ça qu'on a boyade. Monsieur Djabi t'as donc comme ça qu'on a négé. Mais c'est quoi ça? Comment est-ce que tu peux faire pleurer une femme? Wallahi, monsieur Djabi tenait façade donc. C'est que moi je suis capable de faire. Mais deuxième façade, il y a déjà là-bas et il y a Mais comment est-ce qu'on peut faire ça? Une femme est protégée par le droit de l'homme. Allez au dos. Droit de l'homme de l'âme, sauver nous pour quelqu'un causer. Surtout lui qui est une grande personne dans ce pays-là. Pourquoi? Hein? Non, il va faire me digner là. On est égal jusqu'à chez lui. J'aime pas. Mais comment on fait ça? Mon est là. Kalima betere noya. Monsieur Djabi est déwoué dans l'altistano wale. Ali biso ma monsieur Djabi me ngane violé wale démon kama. Atike darika. Ado ne sabu ya toni monsieur Djabi masima ko fara bine kan biso bane na wale. Mais abe Karim ne noy. Ne nan ko ngestano et na sega famia. Non. Il va encore minga gelea. Ni problème ma do. E ma nya fone ya. Ni ko to ni ma. Monsieur Djabi te se ka fo ka bi efforcer ka kodo ke kaneto ya mo. Est-ce qu'il va faire fond? Et net antes ça dessin faire là. Seulement il faut gagner un famille. Fifi. Non, ça ne peut pas rester comme ça, c'est Djabi. C'est Djabi. Johnny Vedala. Ankle. Nti e ba songo. Alvin be. Ko John? Alvin. E ga muni be Alvin bulu. Ni ba ni nyini nga doro ni nasra Alvin biya. Ni fene nyini nga re ngi ga muni be Alvin bulu. Ni ka mimi Alvin bulu. Obinin Alvin neche. Nati ay bore fo metanga chila nyini nga doro ni nasra biya. Aya juwera. Kana nga soka na nche nyini nga likeno. Ibe klaki joma ko iti na kunfo jona. Hey. Ika mogo dogo ya tatenere. Iti na kunfo. Sani ka mogo dogo ya. Anyini fole ka do eba do ne mogo miya. Ne mogo fo ito la. Ne ko iga mune be Alvin bulu. Ibo re fo ne nyana ke. Mami. Ça va? Ça va. Avec toi dit. Ni ma fili. Tono solo di blagana. Awo tono solo di. J'espère que bashite. Bashite. Kadi mune be. Ibe kan infena dogo ya. Nama fo ngi gamo na mana ko kunta ka bo mogo ka. Itemu kalama nene cousine ne ya famia. Akana na dogo faible ne. Ika segi dane. Ada.
Ah, mais monsieur Djabi, il a fini, maré. Quand vous êtes terminé, nous, comme je dis, la bine, vous voyez. Mais comment est-ce possible, c'est qu'à essayer qu'il était comme ça, maltraité? Hein? Mais quand vous fait gagner, toi, tu dois être un bon exemple, monsieur Djabi. Comment est-ce qu'il s'est gagné réaction sur ta gagné si il m'a fifi? Hein? Et t'as donc vous quand vous avez vous savez, peu importe ce qui se passe, ce qui va se passer. C'est pas parce qu'il y a un son on fait le cas avec la droit, non? Kabela Chara, la quand bateau Djagua, c'est pas Djagua. Elle a quitté sa famille pour venir chez toi. Elle a laissé ses parents, ses frères, ses amis pour venir chez toi. Et puis c'est qu'on a fait qu'on l'a caché chaud. Est-ce que Kassi est chicaine? Nous sommes bien là. Ah, monsieur Djabi. Mais tu m'as dessus, monsieur Djabi. D'où est-ce que tu sors ce comportement subitement tout d'un coup? Est-ce que tu as dit, monsieur Djabi? Non, non, moi je suis ton ami. Moi je dis que tu es là. Karim, ça va pas chez toi. Karim, il y a pas de mots comme ça. Il y a Djabi de Gabma. Enfin, comme monsieur Djabi, il y a un peu de caquet. Elle a un peu de gars. Mais est-ce que ça c'est normal? Non. Quand tu as fait qu'il prenne le chocolat, limité dans le pays, limité, tu as besoin de ça. Toi, tu as dépassé les bords. C'est quand même ça pourquoi? Il faut voir ta force. Hein? Il faut prendre la sierra. Est-ce que la limite, comment faut-tu dire? Elle va essayer agressif. Mais tu as dépassé les limites toi-même en question. Non, non, c'est pas normal, monsieur Djabi. Carrément. Il boule dans le joueur. Fika donc à fond. Il m'a dit comment il fait en fief. Mais ça va. Ne pas couronner. Il doit continuer qu'il peut faire à l'air. C'est vrai, Hali du Soubolelo. Il quand il a terminé quand il a dans le niveau là. Est-ce qu'il coule là? Et monsieur Djabi, en tant que collaborateur, en tant qu'ami, et en tant qu'ami d'enfance, je précise, monsieur Djabi ne m'a dit quoi dans la net c'est quand même. Et mon gars, il y a jamais un et puis c'est que tu vois comme son yéjibo. Et bien quand il y a fait de quoi, n'arrête d'abord de balayer couche mais là tu vois mais il y a non quoi. Et puis quand il y a droit de femme quoi. Nous il a tché comme jamana qu'on a le vita tout. Il y a mon gars mais que tu vois tu. Muso va causer dans les bénons, mon gars muso doit muso pas on va défendre. Et m'a dit t'as qu'à muso non il est comment. Toi tu peux supporter ça. Attends entreprise là c'est quoi? Ma banque entreprise là c'est quoi? Et les mangas ko kemene. Bon mon gars chama de piéger là tant. Nous fait qui il blague pour l'homme là de oui muso bi là. Nous mi muso blila obiga sunguru iga communauté fait ko foko sebe o iga misendo blila o ya muso do tadoro ka bliga sira ka mi pro ko bi te do ka dro droit de femme wili kama no ko karimo e bado mu mi o jusha e bado fivie mu ka e bado e mu ka droit de femme de droit de l'homme de c'est vrai o tient de mais ita do ko réalité ko ko yi. Mamina. Ok. Comment ça va? Mais il n'a pas dit pour le monsieur comportement à ma non quoi. Oui, ça. Voilà. Mais il n'y a pas de réalité. Non, mais t'inquiète pas. On est avec nous, mais il réagit tout là. Tu le marras, comment faut-tu à exagérer la donne quoi? Ok, non, il est bien, il y a pas mal de gens. Ok, et comment se lever? Il a bien, il va là. Comment se lever à Fonica de là, comment la canne non, vous savez? Ok, aucun problème pas, parce que Ali n'est pas capable d'aller là, donc à aucun moment de fonder, à comment on dit d'abord mon pays à d'abord. Nous quand d'aller malade, nous se lever sans aller plus ça va. Parce que neni ache wallahi fefe samnani samduru ababu ah to na solo ko mangela ko gelente ni tagala wati abi mama famille tiens le boni ne sirani bare du mais problème ko tala il se rigaso jamais et akena fo yi kaso quoi d'accord jelani ya cheka ine menga ko bela jelenke. Voilà. Il y a de cela quelques années, monsieur Imona. Donc, ni bien sur rien. On a solo au fond. Au double de Denseni Bella. Qui est ne veut pas rien belle. Non, tu fous, il va dans Dengani Foni. Namanya Ikerache. Ikanga Busuta Kakudi. Et Yasa, il veut que mon bail tout va y a femme. Mais parlons. Il y a la oh, les comptabilités que l'on a. Bon, ça me doit entreprise là-bas, mais bon, la double.
Ah, ah non, ça c'est, comment dirais-je là, quelle chance. Amour de beau. Non, il y a chance sur aucun mais il y a un village qui font là. Pour célibat, terminer, vous venez nager. Ah, et go. Et moi, vous savez, village qui est là. Bon, neni village qui est. Allez, ta sando. Ta sando. Allez, ta sando. Eh, moi, tu comprends pas, il y a un d'un doka au con de là. Ko al nega mo mo fele be bon fait. Ne tabu la diabo village. A jobi da pe. Ibadore. E fele fo mana village mara ni madara na so be don blier. O be kore. Ibaro bon comme kore don sa be ale fele kanga fo parce que ibaro nga bara fele ni nega bara aka gele ina fo ama gele to amuna. A bébé dépendait avec un cours là. Dans le il y a une entreprise qui est de boulot. Donc, ni ma dana mo so random na ko bibi na ka entreprise fait na. Che, a gestion man voilà, donc on aura tout les tita mo fait comme il faut. Ah, suma yebara. Voilà, t'es quoi Kadi. Kadi. Nam. Nani fait girere. Bibi ka so ya fam. Ah. Papa, et tu es où? Oh, nani hibe. Niba, nibi na ya fadi di fe, ntuma do ni cheri. Niwa do ama kiri abari ari ga buri mblala. Kadi joli. Nde foi ça, nya fam nya. Bara ya farama. Ah bon? Problem fetal. Mais j'y parle. Ah, Cheshilo, iere abina foi provare. Donc nebo. Ala quartier yere to godi. Bon, on est là. On y a bien, voilà. J'espère que mon côté va tout comme si dans là. Non, bon, mon côté mon toro, il y a même mon vitoro wa ibi du mola re. Il du mandi mola. Abana. Moi je, le benga point de là, il était parce que Gérard on a de la niveau la sole. Ibaroke. Anima se do mo lu si. Voilà. Kadi. Ni mo na ko re tanto di. Voilà, réalité au foyer. C'est quoi la réalité? Fifi ne m'a fait dongo Fifi ko kamidi dina ma. Anyo kuma ke ne train de Fifi ko rekema. Fifi ko kala ko te kable. Fifi ma so fio. Pourquoi? Oui, mais qui l'a gagné? Nous sommes fait un moucade avec les gars. Mais c'est un point de départ. Déjà, là, on a espoir bien, on a la cavale. Faut qu'il y ait un de damage. Là-bas, il y a un de damage. Mais ça se force pas. C'est carrément moi qui l'ai fait ça. On met ça pour moi. Moi, je vais pas converser. Je vais pas déjà finir là. On dit que quand il blague à agresser, on dit que quand il blague, on dit que quand il blague à n'étipo. Moi, je suis ton ami, moi, je fais ma part, quand on fait. On m'a dit que je vais te donner ma dé. Attends, le problème, on va traiter de là. Est-ce que c'est bon? Mais c'est possible. On m'a foutu une fourme sautée. Problème du même si quand le sugo faut les angonia bon. Absent ne boro programme kalama au problème kalama e fourme ça. Non, te tiens. Ah ça que comme ça gundo be bawo. Hein? Ko fo nyoko tala avec ko so na vitamine. Na tara tiru fo le ba kele. Na ko ka ta famille de ba kele kele le fou. Ah mais na ba ko lo do ila. Le temps va de so, il faut accepter de ko o ti wakati dia. Non, de ko wakati di. Mais ne ma balu wakati à l'éternité baroké. Ni aïda le mo kada kana baroka zo kana fi. Mais est-ce qu'il y a pas le là? Ah mais au coffre faire où il dépogne, t'en as une neme. Allez ma soeur m'a fourré ma capan. Elle a dit oui. Mais la ma faut qu'on oui. Karim de. Ni fifi ma t'en est qu'à dabadamo. Ah hagli te kokola, billa obi bola. Ok. Nata dabla, ne faut ta dabla. Ok. Moi en tant qu'ami ne faut pas se regarder. Ne iterili. Nous collaborons là, na fora. Ah, tu n'as pas les bons conseils. Et ma foi qui te regarde tantôt. Non fora ne ma faut wala nya foi. Pour le souvent na mba faut nya foi. Nous tu as des femmes nana, moi je vais pas les laisser. Ma faut nya foi, sinon ni ba peri imagine la no. Ne se ko kede. Karim. Mba kala me bi cheka ko ga erika fo. Mais jiteli arajini mo hotel ici là. Faut fifi katene ka dabada de mo. Nata tamo. Mba ken sako jabuya. Ni mo dimina, il veut faire mon cas pour ma heure. Ni mo dimina, on te demande de prendre du temps. Est-ce qu'il va la femme? S'il le faut, prends il veut dire ça, justement, il va mi qui a qui l'a fait donner. Ça va passer. Va faire tes loisirs. Bon, ta sport que ta kodoke. Elle a connu au programme, ça va passer. Ni dimina quand elle réagit, ni dimina tu attends d'abord. Quand on est fâché, on attend un peu. Karim, oui, c'est bon, on est femme. Voilà.
don an ka dumuni kɛ ayi parce que depuis ne ye dɔ kɔngɔ de tɛ ne na minɛ kɔngɔ tɛ ne na kɔngɔ foyi de tɛ ne na i b'a dɔn i tɛ ne commandé koyi ne ka dɔn ka taa dumuni kɛ i tɛ ne commandé kɔngɔ foyi tɛ ne na baara banna ne bɛ taa so ayi kɔngɔ tɛ ne na Karim kɔngɔ tɛ ne na Karim mais a bɛ se ka k'a dimilen don depuis ne ye Karim dɔn ne ma deli ka ye nin situation na o de la tɛ se k'i hakili sigi de bon ni kuma na sisan k'i ka kuma ka ca e mun mɔgɔ la cogo ye han i bɛ se ka na jɛ bɔ mɔgɔ kan cogo di mais mun de la e ja ma sigi de e ye ne ka kɔlɔkɔlɔ bɛri ci yan han ou bien talon bana de b'i la taga bɔ kɔrɔ taga bɔ ɲɛkɔrɔ bon ni kuma na sisan k'i ka kuma ka ca yafa ma non merde kadi yɛrɛ de bɛ tan quoi a ɲɛma ma jɔ hali dɔɔni han non il faut je m'excuse vraiment ni cɛ n ju foyi t'a la o de i kɛ to yɛrɛ de awɔ kɛ ne ko i nana ni fini wɛrɛ ye awɔ fini wɛrɛ bɛ n bolo ok bon est ce que i t'i changer o la Kadi Kadi na taa ni nin ye i ka so yɔrɔ yira la a ka changer Kadi ɲama dɛ n ka saki ta e b'i Dabi. Oui. I tɛna ka dumuni kɛ. Non, kɔngɔ tɛ ne na sisan. Kɔngɔ t'e la wa e mun dun? N bɛ yɔrɔ min na sisan kɔngɔ foyi de tɛ n na. Jaabi. Sabali koyi. Furu yɛrɛ ye nin de fɔ koyi. Don dɔ ka di, don dɔ man di. O ma se k'i yɛrɛ fari faga nin na k'i tɛ dumuni kɛ. Ayi, e m'a faamuya. O tɛ ka ne fari faga koyi. Ne yɛrɛ de bɛ yɔrɔ min courage ba tɛ n na sinon foyi tɛ ne la. Ne b'a dɔn sa. Ne b'a dɔn ça va pas. Ne ko ni a tɛ ka ɲɔgɔn faamuya e tɛ se ka muso wɛrɛ furu wa? Sinon ni position na tan a ma nɔgɔn dɛ. Bamba i ka kuma in diyara n ye. N bɛna miiri fɔlɔ i ni ce i ka conseil la. ne ko e cɛ bɛ sɔn e ka nin fini nasugu ninnu don ka bɔ Wallahi quiz cɛ tɛ n bolo fɔlɔ koyi fo n'i ye duwawu kɛ ne ye dɔ sɔrɔ ayi mais non mami o bɛ se ka kɛ cogo di mais cɛ t'i bolo o ta e tɛ bɔ kɛnɛma ou bien bɔgɔ wɛrɛ de b'o cɛ ninnu ɲɛ la ayi non il faudrait que i ka fɛn dɔ fɔ ne bɛ mun faamu quoi il faut préciser e yɛrɛ b'a kalama sisan cɛ fɛn fɛn bɛ na min fɛ sɛbɛkɛla t'a si la bɛɛ kulonkɛkɛla de bon ni dun olu ko sugu ninnu ta ka ne sɛgɛrɛ ne b'a yira i la ko ne tɛ manamana mɔgɔ ye bon o fana ye tiɲɛ parce que an tɛ voyant quand même bon il faudrait que i fana kana na sɔn cɛ nasugu dɔ la ça c'est pas bon parce que hali n'i bɛ cɛ fana il faudrait que i ka bɛn cɛ ma cɛ mun fana bɛ se k'i ka responsabilité ta en charge tu vois bon sinon bon c'est pas mal comment dirais-je là mami i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na i bɛ cɛ sɔrɔ n bɛ dugawu kɛ i bɛ cɛ sɔrɔ parce que hali n kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛna kɛ fɔlɔ de ou bien i bɛna kɛ filanan de tout compte fait kɔni i bɛ cɛ sɔrɔ n bɛ dugawu kɛ n b'o dugawu kɛ quoi awɔ quiz ne
ne yɛrɛ kun bɛ fɛ ka a fɔ ka di ye n'a bɛ se ka yɔrɔ dɔ yira n na pour que n bɛ se ka fini in sɛnɛ cogo min na. Non problème t'a la problème t'a la. Ok i bɛ cɛ sɔrɔ wa? awɔ. Non tiɲɛ na mɔgɔ kan k'i ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲini yɔrɔ ɲini k'u yɔrɔ dɔn. Han? Regarde ni ne cousine de tantôt. A fɔ ni ne tun ye n ka mɔgɔkɔrɔbaw yɔrɔ ɲini k'u yɔrɔ dɔn tonton Solo yɛrɛ ni mun a tɛ se ka nɔgɔ? Han? Han? Non c'est pas possible. Han? Ne ni Kadi filɛ nin ye an ka furu la ça vaut plus de 5 ans hali den kelen a m'o sɔrɔ n ye. Han? Ni ne ni kun donna kɔɲɔso la a kunnajala ma bɔ ni filani ye. Han? O t'a kunnajalenba ye. Mais cette affaire-là, je ne vais pas laisser. Non, je ne vais pas laisser. I bɛ se ka taa dumuni kɛ. O kɔni ye ne hakilina ye. Parce que muso dɔw filɛ nin ye en tant que i ma filanan fara u kan walahi u tɛ changer. A bɛ se ka kɛ n'i ye filanan fara Fifi kan fɛn Fifi bɛ n'i bonya. O y'o kuma ye tiɲɛ ye. Muso dɔw bɛ ten yɛrɛ de n'i ye filanan fara u kan u bɛ changer. Nka n'Ala sɔnna n bɛ miiri kosɛbɛ n'a kɛra cogo min n b'a ɲɛ f'i ye. I fari fagalen bɔ i y'a mɛn. Ayi foyi tɛ yen. Ne bɛna dumuni kɛ. Awɔ taa dumuni kɛ. Allah. Kadi a fɔ i tɛ ɲama i ka ji dɔ di yan n bɛ fɛ ka nin sɛnɛwuri. Ayi ne cɛ e fana ni sa i bɛna ne lamaloya a di yan ne yɛrɛ bɛna a ko a bɛ se ka kɛ don dɔ i bɛ tɛmɛ an fɛ ka na jɛlen sɔrɔ yan nɔ. Kadi a kɛ to dɛ depuis ne yɛrɛ nana ne ko denmisɛnninw dun taala ekɔli la parce que depuis ne nana ne ma denmisɛnnin yan ne. Mami fo ni e ye dugawu kɛ anw ye dɛ nin y'anw ka furu san 5 de an tɛ ka se ka den sɔrɔ. Kadi yafa n ma koyi n'i ye ɲininkali kɛ mɔgɔ la denko la n'a fɔra ko muso yɛrɛ ma den sɔrɔ n'i y'a ɲininkali kɛ a b'a tɔɔrɔ yafa n ma. I ma kojugu kɛ i kan k'a ɲininkali kɛ ka d'a kan n'e m'a ɲininkali kɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a ɲininkali kɛ i denw de ɲɛnafin la n'Ala sɔnna a ma dugawu k'an ye i bɛ denw camanba de sɔrɔ. Inshallah. Kana to ka fɔ ma yan ma dɛ i ka to ka na bɔ an ka baro kɛ komi i yɛrɛ ye yan dɔn ka ban e dun kɔrɔkɛ filɛ nin ne ka bɔ ka taa yala la o man d'ale yɛrɛ de. O de fɛnɛ ka ɲi koyi sisan n bɛna don so kɔnɔ tan kɔnɔna na n bɛ baro kɛ kɔrɔkɛ fɛ. Problème foyi t'a la n bɛ ninnu ko k'a da san na waati. Mami, ça va? Ça va. Wallahi i muso ye mɔgɔ ɲɛnama ba. Ne ko a ka ji di ne ma ne bɛ taa n ka fini ko a yɛrɛ de y'a minɛ k'a bɛna ko wa ko waati ka di ne ko ne bɛ se ka tɛmɛ ka n'a minɛ. Bon Kadi fɛnɛ ale fɛnɛ sajugu sa sumalen de tuma dɔ la a ka ɲi tuma dɔ la a ma ɲi ale fɛnɛ bɛ ten de souvent quoi. I b'a faamuya han. Mais revenons à nos moutons parce que ne tɛ ka se ka fɛn dɔ dayɔrɔ sɔrɔ n fari la quoi. E ko cɛ ma deli ka a ka ci f'i ye a cɛ o bɛ ka ne dabali banna donc e bɛ fɛ k'a fɔ de depuis e ye ko dɔn hali cɛ ma fɛn ma mun y'i kun. Ne bɔlen don muso de fɛ e ɲɛ tɛ ne la quiz. Bon ne kɔni sera ka ne lafaamuya a bɛ diya. Awɔ cɛ caman yɛrɛ de bɔla n nɔfɛ mais olu ma kɛ ne ka genre de. Genre ko fana b'a la. Mais cɛ jumɛn de ye ka genre ye i se k'o fana fɔ wa. I b'a dɔn cɛ min ka di ne ye n bɛ se a ka responsabilité kɔrɔ a tɛ bɔ a ka décision kan o cɛ genre ka di parce que cɛ dɔw bɛ yen i b'a dɔn o ye cɛ ye mais muso jugu de b'u la. olu o cɛw bɛ yen olu bɛ yen yɛrɛ de n ma foyi fɔ n cɛ tɛ. Mais Quiz i tɛ jɔ n ka cɛ f'i ye ne yɛrɛ de ka jarabi fanga ka bon Ala ni ne kɛra mɔgɔ min fɛ i bɛ sɛgɛn sa
n ko ne ka jarabi b'a daminɛ ni sɔnni fo ne kunsigi tellement que ne bɛ jarabi wari bɛ keleya dɛ ne bɛ jarabi ha wa ni ne jarabila mɔgɔ min na ni ne o ni mɔgɔ wɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ don o don an b'an bɔ ɲɔgɔn an ɲɛ bɛ kɛ naani ye dɔrɔn ni n'o tigi an b'an bɔ ɲɔgɔn kan kari ne bɛ se ka kɛ filanan ye mais ko mɔgɔ wɛrɛ ka fara ne kan tiɲɛna ne dusu tɛ se k'o supporter dɛ i n'a fɔ n bɛ se ka kɛ sabanan ye naaninan tɛ se ka fara n kan i n'a fɔ fɔlɔ place yɛrɛ sinaya ko ninnu parce que ne kariyalen don hali muru k'o don